bi ame jumadona juin kalo kletan kononto ambalma o bisimila malak cuka don kibaru keneka bi kibaram bambolo kada kulo kan ore M5 RFP ni oye Imam Mahmoud Diko ale koni ka parti politique semas ale koni faso de jakulu wera koni farale nyogon ka ulu ka tamabam koni kuma folendo o koni be sena bi jumado M5 RFP ale koni jakulu koni ya yire ka foko ulu koni ka ni wilika jon koni e kun koni te dowere ko marako jugam koni be jamana kono wala sa cuka amna obeseka kele ko o era dum fena koni tena seka kele foni jamana nyemo president Ibrahim Boubacar Keita ni are koni mabo a jonola o era koni fena sababu yala fanga sengoro madu ton ulu era koni fena yire ka fo koni akadi fanga sinama ton koni ye ku wilika jon ke ku koni be seka u wilika jon ke ko ga ko mun koni ka fo ko u koni be ukunda jamana nyamoko ale koni sigiro era koni ka ni o koni bene be seben gorlama ko ulu koni te mugosila de ola ko mugosi koni kana ike osiraka kibara wera mbambulo kada kulo kan ode bingal ke wale do koni kela kalabankuru ade kenna kibara mun sirama ulu koni ayire ka fo ko ni kera zondo koni ko soni fajiri era koni kase ko nunu koni kumbe uga bingal ke ko nunu koni uga bingal ke wale ta kanyashi bitigi fla koni ma o sababu yala ko ni zone nun kon nana moto flala ko marfa yara kon be ukuna ko gam ko kon ma o jatemne ko u kon nala de ka unyasi bitigitigi nun kon ma ko ulu kon ka fereke uma wakati mna ulu kon kunya gando ko ulu kon minani ma nun ka fereke uma ko otumare la usorola ka marfa kon nabo ni ka danya shi bitigitigi yara ma aleni mo mun fenfe kon me bitigi dala ni ka marfa nyasi ulu kon be ma ko ube kon ka uda u konoka ko ni mo kon ni bora no la ko u kon be otigi faga ni zone nun kon me moto flare la nga ma nani kon kundo o kon kelensa mo fla ulu kon e unyasi bitigi kon warbla roma ni gata o warbe kon nabo mo fla doyin kon ulu fena kon me ka mo kon baka baka kenema ko u kon klale bitigi kelena bitigi kele wera fena kun nyashilendo o ma ko utara o bitigi yera kon fena dala ga o kon kela ka soro o bitigi dala mo do kon o kon kele o bitigi yera kon ni ma wera ulu kon bulla ko ga mo wera fena kon me o bitigi dayin kon fena la no ko kele yera kon mbala o me sunogola ko zone nun kon fle o sababu la ni ka marfa kon ci o mo kele kon na ni o kon yi essence frila do kon yi o kon ma boala ga o ga ni shwele wale nun kon senfe ko o kon yi mo fla fena jogin ka fara mo salenka ko ni zone nun kon bulla ni war chamani nga ami wakati mnesa ni zone kon tarani bitigi nun kon ka wari nga kibara wera mana bo ko fe amboda o pluka kibara wera mambulo kada kulo kan ode mali chama bolo fe yam foila ale koni dugu fla kon be no ni kele koni to e komintana ale ni sirajuba ko ni dugula mo non kon ne blala nyokona dama no fe ni mo fla koni bonela anina kibara mun serama ul kon ne ayire ka fo ko ni dama en kon be ni dugu fla kon ne ni nyokon celala ko ni dugu fla ma be kon ko ulu kon tay ni damanye o sababu yala u kon sera fangati la mo kon fe ulu kon ye u bonyona ni ka yire ka foko ni damay kon ye sira juba ka kon ni tay o kon kele o ma be en kumintana ka kon ma kele kun te ka ba o sababu yala fama ulu kon ye ni damay yere kon ni datu ka foko ni dugu fla kon si mo kana se no ko ga juin kalo clé sava ko kumintana dugu de no ale kon ne tagara ni damay na ni gata sanumbola ko sirajuba ale kon dugula de do fena kon ne yoye o kon fena tara ni kata akuma nyefo fama wena o sababu la fintigi do fena nana ni kana ako koni seke kalaje o koni kele sirajuba ale koni shifin jakulu do kon ne willa kana ni finitigi fla koni kama ni ka ulu koni ka marfa koni mine ula ni ka soroka kise dama do koni ci sanfe o koni fena kele sa komi tana o dugude wera koni fena yo o me ulu koni fena willa ka se dama kon na tienli koni ke joga fle akoni kela kele bayo uni nyogonje o sababu yala chefla ulu koni bonela unina ko wa fena ko mogodo wera koni fena jukina ame wakati mne ko sa ni daban ko yin koni be kriblo mo ko ni ka buluka kibara wera mana bu ko fe amboda o kluka kuna foni kuncela kibara wera mambulo kada kluka ha ode ka keni alamsado juin kalo kletan sheki ayira la ka fo ko coronavirus koni yera mo tan woro kura de la mali koni jamana kono ni ayira la ka fo fene ko coronavirus bana bagato mo ngwanani ko ulu yera koni fene no koyala ko wa fene ko mo masa ka keni ndoi coronavirus koni bana koni yelen flani mo mun nani ayira la ka fo ko mo kele o koni bora keba kay marala ko wa fene Tombouctou marabulula gundam ayera mo sabala eno Tombouctou du yere kono ayera mo tana eno
Bamako mu kɔni ye o sigidaw ye a yera sigida 6nan de la mɔgɔ 2 la yen nɔ o sababuya la coronavirus kɔni ye mɔgɔ minnu kɔni minɛ Mali kɔnɔ olu kɔni dafala mɔgɔ 1906 la wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sara ka sababu kɛ coronavirus ye olu kɔni dafala mɔgɔ 66 la wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la olu kɔni dafala mɔgɔ 1192 o sababuya la hali bi an ka jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni bɛ wele madala ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen kɔni kelen-kelenna ma an ka sanuya walew kɔni matarafa walasa ni bana kɔni kɔlɔlɔ bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na an balimaw ni ne kun ye aw ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ